هيدرا سيرفي ويو هيدرا سيرفو هيدرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambadi tebe shirfila la jabo ankele nga tanganyina ala feka boshita na toroma kan sinsini ala to barka mai ala min ko ay kirachi dan fen bela jelenka hina kama ama mogobo mogola ambi kishini na madulu ala infe ka ke kirawla fusa manchika ana so dinge sanmao ana ka sa wanyumao ani mogo tuguru ko fukata se jodoma ni amborai ani so jale ana farfonne ka foli ani bere ta ka di aw bela jelema ni sanga barkama ina ni kalo barkama in kono Rabiul Awwali domba kalo nema ko wagane dayele ni kalo alakiraba bangili kalo danfe onka here dayele ni kalo o hukumu kono anga lada do sansa ni mawludu kalo bilebele yengena anka ame wuli kasi ankara mogoma anga shirif kema anunjuro sama mogama Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara mawludu hukumu kono message mbi ubulo kadi danfeuma ni soja munumbi ula ladilika munumbu bolo kadi jamama ukeseka o message di amma o hukumu kono bi ambe shirfila amina foli blanga shirfikela abina wadakurunya fla la se amma أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الخلق سيدي أبا القاسم يا رسول الله. صل عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناهت على الأيك الحمائم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد سلام الله عليكم يا مشاهدينا الكرام. عمي ألفو كعلى بركة كعلى ولي مندو وتمنين كو عمي كشين نمانيني على باين في أكو كان نبي من باكا نو يكرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرا صدق وسلمو أنا كصحابة نمو أني مغيما منو فرلا وكان نمانجي فوق تاسيني ولما يا ربي على كنني أو بلجني ولا وتمنين كو عمي لامبا أنا لاجبا جاكلو بلجني فوني واتي ني الإسلامية كفولية ني أودي على كشيك نني أو بلجنينكا rabbi alaka na hamogla alaka sago dama alaka ngala yunu sabati alaka nyine fe onoya gaske nyuma bi ala bolo ya rabbi alako onoya nawi alako kaka ala kama ni alakira horoma sallallahu muhammadu alihi. Alhamdulillah an so jalendo ni wati na ni shubaina ni ode mauludu yere kalo asera kaba ambi o shubado la ka nyebla bayre kono ni oye alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ni oye ale bange shuye ni obi nyenamaya an fe jamana kono ya Mali fan befe wasani korotala nyenamaya chogola fuite an fe jamana kono ya fembi nyenamaya inafo mauludu ni chogola oti wala an fe mauludu la et puis bedo malien amsaka fo malien bedo minu bi alakira bangeli ko labe ka kono ka se ka kɛ fɛn ye wa puis nini ye nafaba caman b'a la komi an bɛna so de ma ɲininkali ye ko message jumɛn bɛ yen cikan jumɛn bɛ yen ka bɔ an yɔrɔ ka se bɛɛ lajɛlen ma ni mawuluduba in hokumu kɔnɔna la. Alhamdulillah cikan min bɛ yen ka bɔ an b'a fɔ ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ ni diinɛ ko tɔgɔ la diinɛ ko bɛɛ tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan sabu ka d'a kan diinɛ ko min bɛɛ tɔgɔ la o de ye minnu yɛrɛ jɛn bɛ ni mawuludu ko ye ani minnu jɛn bɛ ni mɔgɔ bonya ye ko mɔgɔ ka kusa ni mɔgɔ ye ko mɔgɔ kan ka mɔgɔ hɔrɔma ɲini olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali duba bɛɛ ani dɔnnibaa duw bɛɛ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ tarima fa anw fɛ yan nɔ a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni o de wele ko tajamu'u qiyadat ruhiyya al-islamiyya
fi Mali tari ma fam ni o groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni ye jɛkuluba ye Ala sɔnna ka an ka Mali kisi ni minnu ka fara ɲɔgɔn kan sabu ne fɛn belebeleba de ni diinɛ mɔgɔw tɛgɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bilasirali kɛ a ka kan cogo min dɔrɔn i b'a bila i kun na o ye ɲɛta ni wasa de o jamana sini nata ma parce que kira Muhamadu Mustafa y'o de fɔ sinfani min ummati iza salahu salaha an-nas wa iza fasadu fasada an-nas al-umara wal fuqaha ko jamakulu fila b'ale manto na n'olu ɲɛna bɛɛ bi ɲɛ n'u tiɲɛna fɛnɛ bɛɛ bi tiɲɛ ko o ye jɔnw ye dɔnnibaw parce que dɔnnibaw tɛgɛ kɛbaliya ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de bɛ na ni fɛn camanw ye mais ni tɛgɛw dira ɲɔgɔn ma ka ban ni mankan bɔra fan o fan a ka ca la olu bɛ se ka u ka jɔda k'a la bon k'a ni faamaw wa dɔnniba kelen de ye gɛlɛma ye sabu olu de bɛ faamaw fana bilasira ko a y'a kɛ tan nin ka ɲi a ye nin to yen nin man ɲi alhamdulillah o groupement de leaders olu ye thème min di ɲinan mawuludu da o de ye taawunu ala albirri wa taqwa ko ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala dɔgɔya kan ani ala ɲɛsiranya kan ɲɔgɔn dɛmɛ siya bɛɛ b'o kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ i balima dɛmɛ se min b'i ye dɛsɛ bɛ min na ala ye se kɛ e ye ko a dɛmɛ wari d'a ma mun gɛlɛya b'a kan a ka denbaya man kɛnɛ fura sɔngɔ t'a bolo a dɛmɛ se de t'a ye bi k'a ka du ta o la a dɛmɛ ale k'a ka du ta se t'a ye bi fini t'a kana a denw dɛsɛ o la i jija denw ka kalan o sara ko a ye taawunu kɛ o ye dɔ ye min bɛ kɛ se kɔnɔna la se wɛrɛ bɛ yen o fana tɛ nin ye kuma dɔ la ni bɔ ka di se tɛ e fana ye i balima dɔ dɛmɛli ye mun ye dɔ bɛ sira kolon dɔ kan o bɔli o sira kolon kan o ye balima dɛmɛli dɔ ye tari ma faamu kira Muhamadu Mustafa y'o de fɔ ko i balima dɛmɛ unsur akhaka zaliman aw mazluma ko i balima dɛmɛ a tɔɲɔlen a n'a tɔɲɔlikɛlama a bɛ ka tɔɲɔli kɛ waati min k'a dɛmɛ wa a tɔɲɔna kuma min fana a dɛmɛ sababu ko an ye nin fa Muhammad n balima tɔɲɔlen ka dɛmɛ mais balima min bɛ tɔɲɔli la an k'o fana dɛmɛ kira ko awɔ ko a bɛ ka tɔɲɔli min kɛ a bali ka bɔ o la i ma ni fanga b'i la k'a bolo bɔ o la walima ka kuma fɛ hakili la a k'o ye k'o to yen ko o de y'i balima dɛmɛli ye o waati k'a to tɔɲɔli la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ k'o dɛmɛ sira ka ca o la dɛmɛ fɛn o fɛn ni islami ɲɔgɔn mago bɛ jɔ a la o bɛ diyagoya e kan e k'o kɛ jan ko ala ko alal birri wa taqwa ko dugaya kan ala dugaya kan mun b'a to an bɛ ala dugaya sɔrɔ ala ninya sɔrɔ o k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o dɛmɛ siraw kan o ye ɲɔgɔn bilali ye sira ɲumanw kan o ye ɲɔgɔn fatani ye ka bɔ jugumanw na a b'o tɔ kɛli la ani ala ɲɛsiranya ka sangaya Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara ale ka sugantili jamana kɔnɔ ko k'a kɛ parrain ye mois de la solidarité min tɛmɛna ni o ye octobre ye ale kɛra o ye ala kira yɛrɛ nana solidarité de kama ala kira nana bɛn ni kelenya de kama nin de ye ala kira yɛrɛ nakun ye sabu ni bɛn ni kelenya tɛ ala tun b'a fɔ ala kira ka hakɛ la ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil mu'minin aw illa rahmatan lil muslimin ko ma e Muhamadu ci foyi kama fo mu fo hinɛ kama mɔgɔw ye minnu kɛra limanajɔnw ye ou bien hinɛ kama mɔgɔw ye minnu kɛra silamɛw ye mais ala m'o fɔ dɛ a ko ma e Muhamadu ci foyi kama fo ka kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen na minnu sɔnna ka tugu i kɔ minnu banna o e bɛ kɛ hinɛ ye a bɛɛ ma o ye solidarité belebeleba dɔ ye o de la dɔw bɛ yen u tuubira ka don nin diinɛ in na ka sɔrɔ berema t'aw fɛ muruma t'aw fɛ mais silamɛw yɛrɛ ka jogo a n'u ka tasɔrɔ u ka yɛlɛma bolo u ni ɲɔgɔn cɛ la solidarité bonyali n'o ye muru'a min b'u la ye o ye fɛn belebeleba ye o y'a to dɔw sɔnna ka u ka diinɛ bila ka tugu silamɛw ka diinɛ kɔ munna ko u ni an bɛ sigi la u ye se sɔrɔ ka tɛmɛ an kan mais u ye an to an danbe la wa silamɛw o ma da o ma dɛ u tilala ka dɛmɛ kɛ hali u ni mɔgɔ min parce que silamɛya la minnu dusukun kuma dɔw i b'a ye u ma kɛ silamɛw ye fɔlɔ mais u ka tɔɔrɔ tɛ silamɛya sɔrɔ wa puis u yɛrɛ dusukun m'a fɔ ko silamɛya ko bɛ u ma tuubi fɔlɔ tari m'a fɔ mais ma kul de zalika silamɛya ye hakɛ dɔw ɲini ka d'u ma o de la i b'a ye ko silamɛya ye diinɛ kelenya diinɛ ye bɛn diinɛ don an ka ko to ɲɔgɔn ta la o diinɛ don wa ala kira yɛrɛ nana o de kama
hinɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o la hinɛ kalo Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ n'o ye octobre ye o ye o denfaya de Seydi Cheikh Ousmane Marana Haidara ma mawludu yɛrɛ nana anw fɛ yan nin thème in nana sɔrɔ nin de bɛ kɛ anw fɛ yan mawludu ko la dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de ye an ka mawludu ye ani ka ɲɔgɔn bilasira tari ma faamu o de la mawludu la silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya parce que an b'o de fɔ don o don n ko anw bolo silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya diɲɛ de kan ka Alakira faamu ka nisɔndiya n'a ye ka Ala fo ka Ala barikada n'a ye sabu a kɛra diɲɛ de ma hɛrɛ ye mais ni diɲɛ m'a faamu ne ni e min ko an b'a kɔ an kɔni kan ka Ala fo a di don an ma parce que mɔgɔw bɛ nin de fɔ subahatu minnu bɛ yen n'u bɛ na ni o ye kuma ninnu na ko la ko an bɛ fɛn fila de ɲagami k'an b'a fɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko an ma e ci foyi kama danfɛnw ka hinɛ kɔ mais ko kira k'o tɛ bangeli ko ye k'o ye kira ka cili de ye o ye tiɲɛ fɔ dɛ tiɲɛ don bangeli ma fɔ aya in na cili de fɔra mais question kelen dama ka kɛ o la ko n'a tun ma bange a tun bɛ ci wa nin question kelen dɔrɔn de bɛ k'o la ni i ma mɛn a cira a ma bange de ya ja bangeli yɛrɛ ye belebele dɔ de ye o de ka bon parce que n'a tun ma bange a tun tɛ ci o kɔrɔ a bangelen de a sɔrɔla ka ci o kɔrɔ bangeli in de ye asulu ye o de ye belebeleba fɔlɔ ye sabu fa kun ka na o la a ka nali in de ye Ala fo ni Ala barikada ye mais e ka ɲininkali kɛ ko Ala yɛrɛ nisɔndiyara ka fɛn minnu kɛ ɲɛbila la kira bangeli la ko yala a y'o kɛ ɲɛbila la a cili la wa Kisrakaw u ka masaya palais surufu karila n'o ye balcon fo 12 riwaya dɔ la 14 o karila ka bɔ a la Iran n'o ye forces ye olu tun bɛ tasuma min bato san 1000 a ti da don waati sa mais ko o tasuma sara pewu ko Ala y'o kɛ mun kama bangeli a b'o cogo kelen na sawakaw tun bɛ kɔ min bato o kɔji balila ka ja pewu mun kama bangeli Ala yɛrɛ ye bangeli in de sira furan k'a jira ko koba dɔ bɛ sen na ja bangeli in ka bon koyi mais ne yɛrɛ ma dɔn nin dimi yɔrɔ ye mun ye parce que o bɛ min yɛrɛ wele ko Sheikhul Islam n'o ye Ibn Taymiya ye a ka kitabu dɔ bɛ ko Iqtida'u Siratul Mustaqim n'i y'o kɔnɔna lajɛ ale bɛ mun fɔ i ye ko mawludu ko fɛn fila don ko i ma ka nasaraw ladege u ka kɛta la walima i ma hubban le nabi sallallahu alaihi wasallam ko walima kanu yɛrɛ yɛrɛ Ala ka kira la wa ta'azimi ani kira bonyali ko nin fila don an ye chrétienw ladege sabu olu fana bɛ Isa ka bangeli fêter walima ayi u ye nin kɛ kanu yɛrɛ yɛrɛ de kama kira la ani bonyali kira ye ni ye u ka chef ye u bɛ min wele ko Sheikhul Islami Ibn Taymiya a b'a ka kitabu min kɔnɔ n bɔra k'o de tɔgɔ f'i ye wa n'i ye nin dayɛlɛ a bɛ tila ka mun fara a kan a ko u bɛ tila ka sara sɔrɔ u ka nin bonyali in na koyi mawludu in fêteli ko Ala bɛ tila ka u sara a la sara ko ɲuman yɛrɛ la baraji nin ye kabako dan ye dɛ baraji bɛ sɔrɔ fɛn min na maa b'o dabila bilen sabu a ye nin de fɔ ko chrétienw ladegeli walima kira bonyali anw bɛ jumɛn fɔ ko anw ta ye kira bonyali ye anw ta ye kira kanu yirali ye o bɛɛ don mais n bɛ tila ka bɔ a la pewu de ko hali ni chrétienw ladegeli don k'o tɛ kojugu ye koyi o tɛ kojugu ye munna o tɛ kojugu ye sabu ka d'a kan chrétienw ye a kɛ u ka kira ye anw fana k'a kɛ an ka kira ye mais an bɛ ka mun k'a ye f'o de ka dɔn tari m'a faamu ɲuman ladegeli mɔgɔ wɛrɛ la o t'a tiɲɛ koyi ayi ni fɛn min ka ɲi n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ ɲuman kɛli la o ɲuman bɛ ladege ni bolisɔnna ye a balimaw jigi tugu a y'a sinjiw jigi tugu e b'a ne ye silamɛ ne tɛ nin ladege fiyewu ne tɛ waridensoma ma n tɛ est-ce que o tɛ faamu la bolisɔnna ka kolo min b'a bolo walima chrétienw ni kolo min b'u bolo n'an ko an t'o ladege a banna mais ɲuman min b'u bolo dun o bɛ taa an m'u ladege mun na Ala yɛrɛ y'an bila k'u ladege fɛn caman na o an nana sɔrɔ u bɛ seli o an ye seli dabila de n ko Ala ye seli d'an yɛrɛ ma an nana sɔrɔ chrétienw bɛ sun
allo kitabu sun b'u bolo seli b'u bolo hali seli bi sun bi fardayan kan ala ko te ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun nye sun ke awma farday ina fo nya ke mandon temelo ma farday cigom utumi shun muna an waye a cana anteninge mais ala yɛrɛ de ko ayake wa odamate kira yɛrɛ kilala ka chrétienw ladege yahudiyaw ladege u ka kɛta la kira tara madina ka taa sɔrɔ yahudiyaw bi sun ashura la kira ko aw sungun ye mun ye ashura la ko donde do min ala ye musa se ka firawuna n'a ka jama balatu kira ko ni o do ana awla bi musa minkum n'o do ne ka suru musa la ka tɛmɛ aw kan ne ni musa do ka tɛmɛ aw kan o kɔrɔ ɲanguma ne ta ka bon n'aw ta ye kira yɛrɛ farala yahudiyaw kan ka yahudiyaw ladege u ka ɲuman na ala ko an ka tɛmɛlenw ladege u ka ɲumankɛlen dɔ la kira yɛrɛ tilala ka yahudiyaw ladege u ka ɲuman dɔ la fo k'a do kɛ sunfɛn ye ale yɛrɛ ma da suni ma dɛ ka tila ka amuru kɛ ɲinini kɛ silamɛw fɛ ko a y'a sun a ye yahudiyaw ladege u ka jumɛn na ko ɲuman na ja ɲuman ladege tɛ fɛn diɲɛ o an nana sɔrɔ kerecɛnw fana bɛ ka isa bangeli bonya anw fana ko k'an bɛ Muhamadu Musafa bangeli bonya kɛlɛ bɛ min juguman de la i ti maa ladege mais ɲuman na ayi i bɛ bɛɛ ladege tari ma faamu i ti kɛ mɔgɔw dɔ de ye mais i bɛ se k'u ladege o ka ɲuman na o la n bɛ fɛ ka mun expliquer ko a mana k'a fila fɛn fɛn anw ma baasiya la mais a ye min fɔ ko baraji yɛrɛ bɛ sɔrɔ min na dɛ ko anw da y'o de ye ko kira kanu yirali dɔ bɛ se ka tuma kira kanu bɛ yira mawuludu dama de la ayi a ti yira mawuludu dama na e ti k'a yira parce que ni ko i ti k'a yira ni ne ye ɲininka e bɛ k'a yira cogo di ni ko i bɛ k'a yira waati bɛɛ an bɛɛ bɛ ten parce que e ti ka fɛnkɛ ka min kɛ i ye misiri jɔ misiri bɛ n yɛrɛ bolo wajulu kɛ an bɛ wajulu min kɛ yɛrɛ i tɛ se k'o wajulu kɛ laselikɛyɔrɔw b'i bolo a bɛ n yɛrɛ bolo o tuma e bɛ kɛ mun k'a la bilen an tɛ ka min k'a la anw tilara ka do dɔ ta tuguni n ko n'o ye bangeli do ye an ka kira yɛrɛ ka bangeli fɔ garaibu minnu kɛra a la mu'jizatu minnu kɛra a la ayatu minnu kɛra a la ka o lakale mɔgɔw ye k'a dɔn ko nin cɛ in ni mɔgɔ tɔw man kan sabu kira ko ten ko adibu awladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum n bɛ jɔ ye fɔlɔ ko a y'a denw ladabu a y'u ladon k'u lamɔ jogoba saba kan fɔlɔ ye jumɛn ye k'a ka kira kanu n'a fɔra ko nin jɛkuluba in nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ diɲɛ fa bɛɛ fɛ a ka jamana kɔnɔ ko mun na ko ala kira bangeli bonya ni denw lamɔtɔ ye kira kanu kan dɛ sabu i bɛ k'o tigi fɛ nin mana kɛ maa o maa ye ko mɔgɔw bɛ dala jɛ ta mɔgɔ 100,000 bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min nin ye fɛnba ye dɛ ni mawuludu tɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan a foyi tɛ yen min bɛ se k'a kɛ tan maa 100,000 ni kɔ parce que anw fɛ yan nɔ jama bɛ caya fɛn minnu na kuma dɔ la balontanw b'a la mais balontanw i b'a ye pelusi kana t'o la o bɛɛ ye balontan na mɔgɔ 22 in ye n'o ye 11 joueurs côté dɔ in ani côté dɔ in mais pelusi la mɔgɔ min bɛ se ka jate n'o ye gazon sanfɛla ye mawuludu kɛnɛ ninnu kan i b'a maa ba biiri ka jate de ka tila ka fara a tribune kan et puis hali kɛnɛmana jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ yen tari m'a faamu o la n bɛ fɛ ka mun yira ko foyi tɛ anw fɛ yan ko fɛnba dɔ yirali la i n'a fɔ mawuludu denw mana wuli nin kan k'a ye ko ala kira o de ka bangeli bonya ye nin ye silamɛw bolo o de yiratɔ filɛ wa foyi tɛ k'a la fo n'a kɛra ala kira yɛrɛ yirali ye ka ala kira fɔ mɔgɔw ye ka ala kira nana kun min kama k'o yira mɔgɔw la ka ala kira ka hakɛ yira mɔgɔw la ko sabu o kan ka to an kun na de hakɛ de b'a ni ala kira cɛ an kelen kelen bɛɛ kan ka min dafa o hakɛ ninnu ye diyagoya ye an kelen kelen kan o la olu bɛ sɔrɔ nin donw n'a ɲɔgɔnw na don bɛɛ ye wajulu do ye mais don ka bon ɲɔgɔn ye o tari m'a faamu don ka bon ɲɔgɔn ye dɛ o de la ala kira a bangeli n'o ye mawuludu ye o ye bonya sɔrɔ ni ala kira ye a kalo n'o ye arabila awwali ye o ye bonya sɔrɔ ni ala kira ye ntɛnɛn bonyana n'i ye ntɛnɛn fɔ sisan bɛɛ y'a dɔn ko donba dɔ don mais kira bɛ bange don min o y'a sɔrɔ nin daraja t'a la o mais kira bangeli n'o tɛ kira bangela kana ntɛnɛn sɔrɔ ye o mais kira bangele ntɛnɛn y'a ka valeur sɔrɔ arabila awwal a ye valeur sɔrɔ ni ala kira bangeli de n'o tɛ arabila awwal tun bɛ yen
kalo minnu talen don ko kalo baw don a t'o si la kuma dɔ la n'a kun bɛnn'o dɔ ma o ko kira yɛrɛ bangera ka bɛn kalo ba dɔ de ma la kira bangera Rabiul Awwal la o tilala ka bila kalo tɔ bɛɛ ɲɛ sabu ni kalo kalo ni ko k'a ka bon ko mun y'a bonya dɛ o de la dɔw bɛ suhatu kɛ ko mɔlidukɛlaw b'a fɔ ko mɔlidu su ko hali a ka bon Laylatul Qadr su ye ko ala dun ko Laylatul Qadr su ko khayrun min alfi shahr ko su jumɛn bɛ se ka bonya n'o ye ala y'o fɔ kɛ mais a ye mɔlidu ta fɔ ye ya mɔlidu ta fɔ ye mun b'a yira ko belebele wɛrɛ ti y'a bolo ka tɛmɛ nin kan mais pour que ne ni e k'a faamu hasidiya ka bɔ yen ko mɔlidu su ka bon ka tɛmɛ Laylatul Qadr kan o ti yɔrɔ jan ɲɔgɔn sama ko ye o Laylatul Qadr jɔn de y'a bonya an bɛ ɲininkali kɛ k'a kɔ ala kira ɲɛ bonya min fɔra a la nin kun b'a la wa mais a bonyana jɔn kama kira a dira ale mandenw de ma k'a kɛ olu de ka bonya ye ko mun ye nin bɛɛ sababuya dɛ ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o la ni ale de kɛra nin bɛɛ sababu ye ja a ka nali don koyi kana ɲaga fɛnba fofo nɔ na fɛn min y'a fofo ɲaga wala dɛ ni fɛnba tɛmɛtɔ ye ko nin ye belebele fofo nɔ ye fɛn min y'a fofo i n'a dɔn ko fana ye belebele ye dɛ o la Laylatul Qadr k'a ye bonya sɔrɔ nka ni bonyatigi ye ni alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ale de a y'a ka bonya sɔrɔ o la an bɛ fɛ ka fɛn minnu yira ko fɛn minnu bɛ yen fo an k'o de dɔn tiɲɛ don mɔgɔ caman par exemple n'i ye kitabuw lajɛ i yɛrɛ n t'a dɔn i bɛ dekun mais o hinɛ de b'i minɛ parce que a dɔw yɛrɛ ka kitabu ne bɔra k'a dɔ lajɛ ko la ko cɛw ni muso bɛ ɲami ɲɔgɔn na mawlidu kɛnɛw kan o ye haram ne ko mais o ka hɛrɛ k'u yɛrɛ kan kitabu ka taa nin sɛbɛn ko cɛ ni muso bɛ ɲami cɛ ni muso tɛ ɲami ɲɔgɔn na yɔrɔ jumɛn an ka suguw la yan n'i ko cɛw ka bɔ fɔlɔ musow fɔlɔ ka sanni kɛ sanni bɛ kɛ n'i ko muso aw ka jɔ fɔlɔ cɛw ka sanni kɛ ou bien cɛw ka feere kɛ wala muso aw ka jɔ an bɛ se ka taa wa c'est impossible et puis n'i yɛrɛ y'a lajɛ diinɛ ko yɛrɛ tɔgɔ la ne bolo a k'aw sigi ka wajulu lamɛn o basigi b'o la o mais a ka tawafu kɛ k'aw munumunu ɲɔgɔn kan dun o man b'o dɔn ye mais ala kira ko de ala kira ye cɛ ni muso to ɲɔgɔn kan a nana sɔrɔ ten ka tila k'a to ten cɛ ni musow bi munumunu ɲɔgɔn kan ala kira m'a fɔ muso aw y'a jɔ fɔlɔ dɛ k'a sɔrɔ ala kira de ye cɛ ni musow ka dan fɔ cɛ ni muso kan ka dan ne ma a man ka fɛrɛ cogo min ala kira de y'a bɛɛ fɔ o ala kira kelen de tilala ka o bɛɛ to tawafu la a yɛrɛ ni musow y'a kɛ a tilala ka a to sen na sunnatu fi'iliya don kawliya don takririya don a bɛɛ ye nin ye kuma ne o de a ye hiji kɛ tan parce que hiji yɛrɛ san fɔlɔ a ma taa a y'u ci ka taa ko a y'a kɛ tan de ye cɛ ni muso a ye tawafu kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kawliya a tilala ka fi'iliya kɛ ko ne yɛrɛ Muhamadu filɛ nin ye tawafu la a m'a fɔ muso aw ka jɔ fɔlɔ ani musow y'a kɛ takririya tilala ka to yen a kɛra a ɲɛna ten a ma fɛn bɔ a la tari m'a faamu sunna bɛɛ dafara nin na o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ni hasadu nana hasidiya nana kuma dɔ la a bɛ mɔgɔ tunu i ka dɔnni kɔnɔ wa o dama fana tɛ kuma dɔ la ni i bolo janen don ko a diya min b'a d'i ma min ka don i b'o sago fɔ dɛ tari m'a faamu o de ye minnu ko mawlidu tɛ bɛn ni e b'olu ka wari minɛ ka bila i kun a diyagoya fana k'a fɔ n'o tɛ i yɛrɛ maliyɛn yɛrɛ ye yan i ka tabiiya yɛrɛ sɔn k'a jira i la ko mawlidu ko tɛ bɛn quoi n'a bɔra peut-être ko mɔgɔw ka faamuw tɛ kelen ye n'o tɛ o ka gɛlɛn dɛ Mukhtar janko maa min kalila ka faamuya i bɛ jumɛn ye dɔrɔn ko dɔ min bɛ di ni bolow bɛ jan o la a ka ca la ɲɛ bɛ tugu o la i bɛ a ɲini ko an b'a ɲɛ sɔrɔ de mais ni ɲɛ sɔrɔli don k'o fana k'u lafiya Magan bɛ yen Madinɛ bɛ yen ko mawlidu dagara a kun balilen don yɔrɔ minnu na ko sira dira tari i b'a faamu u y'a annoncé ko mawludu tile kelen ko u y'a bila tari m'a faamu k'a chômera mawlidu a don a chômera o ye Magan jamana ye n'o y'a sɔrɔ a kɛkun ye olu minnu ye o la hali n'a yɛrɛ ye dɔɔnin kɛ baasi t'a la bilen parce que sira dira an yɛrɛ y'a ye Maka a tɔgɔ ye di Saudiya kɔnɔ u bɛ ka mawludu dumuni di mɔgɔw ma biscuits ni bonbons mɔgɔw b'a ta u b'a fɔ ko mawlidu nabi
mawlid nabi mubarak bɛɛ bɛ taa i bɛ dɔn ta bonbon na Mutari mawlid bonbon ni bonbon tɔw tɛ kelen wa nin fana ka jugu u ma dɛ k'a fɔ o b'a ko nin kɔni a tɛmɛna bidaya kan u bɛ fɛn bɛɛ fɔ nin na sa haramu to u bɛ bonbon ta u bɛ jiw ta mawlid ji ani ji tɛ kelen tari ma fɔ barika b'a la dɛ don tɛ kelen ye o n ko Ala ye fɛn dɔ bonya ni fɛn dɔ ye Ala kira bange don k'a fɔ dɔrɔn ko n ye ji dɔ ta Ala ji filɛ n bolo kira bangeli kama i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o la kana segin a la fɛnw ye dusukunkow de ye Nabilahi Isa alayhi salam muso dɔ banana san caman a ma kɛnɛya sɔrɔ a ye fura kɛ ka dɛsɛ mais don dɔ la Nabilahi Isa tɛmɛtɔ alayhi salam a y'i den k'i bolo maga Isa la Isa ko mɔgɔ dɔ magara n na dɛ a ye yɛlɛma muso ko ne de don a ko nka n y'a dabɔ kun min kama a ɲɛna Isa ko o ye mun ye ko nin zan hakɛ in filɛ nin ye ne dan bɛ bana in na mais n y'a mɛn k'e bɛ na yan n bolila ka n'i kunbɛn n y'a dan ni ŋaniya min ye dimi o dimi bɛ n kan a bɛɛ banna bin farikolo la n kɛnɛyara i kama a ko Isa ko la ne m'i kɛnɛya i ka ŋaniya de y'i kɛnɛya tari ma faamu ni Isa y'o kɛ Mamadu dun ka bon Isa ye n'i y'a ŋaniya ni Mamadu kama ye mun bɛ dɛsɛ ka kɛ foyi o la i b'a bila i kun na ko hasidiya tɛ fɛn ye n'Ala ye fɛn min bonya wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub maa min mana Ala ka fɛn bonyanen bonya Ala ye fɛn minnu bonya ko hɔrɔnmaw tanga o fana ye Ala ɲɛsiranɲɛ dɔ ye dɛ Ala kira bangeli Ala de y'a bonya k'a kɛ donba ye ni an yɛrɛ y'o bonya kɔrɔ an ye Ala nɔfɛ tugu a ka baara la kabla kalimatil akhir an b'a ye laada la aw ka mawludu min bɛ organiser Bamakɔ yan cɛkɔrɔba bɛ Bamakɔ ta kɛ e bɛ Kayi ta kɛ wa n b'a dɔn Badaraw fana bɛ taa Kitaw la ɲinan ta bolo dalen bɛ cogo di kunnafoni di kama lajɛlikɛlaw alhamdulillah ɲinan mawludu 2017 Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ale bɛ Bamakɔ ya stade 26 mars la ni Ala ka diɲɛ ye an fana bɛ an kunda Kayi ka sini o ye stade Abdoulaye Makoro Sisoko an bɛ taa kɛ o kɔnɔna la n balimakɛ n'o ye Badara ye ale fana kan ka taa Sangaw fɛ ɲinan mawludu la mawludu bɛ kɛ fa bɛɛ fɛ nin ye Haidara ka du kɔnɔna ta ye an hakɛ kama minnu bɛ yan ni u bɛna taa mawludu ɲɛnamaya mais an ka mɔgɔ tɔw bɛ diɲɛ fan tɔw minnu na Côte d'Ivoire a dugu bɛɛ a b'o cogo la Burkina a dugu bɛɛ an ka mawludu bɛ sigi nin bɛɛ la ani Mali yɛrɛ fana kɔnɔ dugu bɛɛ parce que an ka karamɔgɔw b'u ka wajuliw de kɛ fɔlɔ karamɔgɔ min bɛ sɔrɔ Ansaru kɔnɔ a bɛ taa karamɔgɔ 100 yirika fo ka se 1000 ma mais a bɛɛ occupelen don ni mawludu kan a bɛɛ ka kɛnɛw sigilen don ni mawludu kɔnɔ n'u ye bangeli kɛ u bɛ sɔrɔ ka na denkulu kunbɛn Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara fɛ o b'a sɔrɔ u ye laseli kɛ Alakira ye jɔnni ye ka t'o lase bɛɛ ma wa o ye Haidara n'a ka jɛ dama ye mais o dama tɛ dɛ groupe min sigilen don n'o ye leader ye o cɛ kelen kelen bɛɛ fana ka kɛnɛw bɛ yen o ye duba damaw de ye tari ma faamu ninnu bɛɛ bɛ kɛnɛbaw de sigi o de la anw fɛ yan ni mawludu ye an wasalen don alhamdulillah an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ko ɲinan san in a nana an sɔrɔ hɛrɛ min na Ala k'o de jidi yarabi Ala kana tɔɔrɔ foyi k'a la Ala kana tɔɔrɔ foyi k'a la a m'o ɲini Ala yɛrɛ fɛ a ko k'a ka se kama a n'a ka kiraba in yɛrɛ kama Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ko bɛɛ ma mɔgɔ y'a ɲini ni janfa ye yarabi Ala ka segin a bɛɛ ma yarabi Ala ka don daw kun min bɛ o ɲina an kɔ an ye bɛɛ ka ni hɛrɛ ye an b'a ɲini Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an b'a ɲini Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye Ala k'an sago d'an ma k'an ka laɲiniw sabati k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin n baden TV Sherifila lajɛbaaw ne hakili la a ma kɛ basi ye ko a na dɛsɛra Alakiraba bangi kalo ne o ye hɛrɛ ko wagane dayɛlɛni kalo ye ni y'anw ka laada ye ni a yengera kaban an bɛ wuli ka se an ka Sherifukɛ ma a kɛ dakuruɲa 2 lase an ma message minnu bɛ u bolo o kɛ o di nin tun ye san 2017 ta ye an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka laseli la Ustazi Sara bɛ Ala bolo mawludu Ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la mɔgɔ a bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ Ala wele Ala k'a bɛɛ don hɛrɛ la k'a bɛɛ lajɛlen bɔ hɛrɛ la k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen don TV Sherifila la inshallah ɲinan mawludu aw bɛna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin télé belebele in sanfɛ nka yanni o cɛ an bɛ aw fo k'a fɔ diɲɛ waati wɛrɛ Ala ko yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah Sirifi wayo